on est kunafolié kabo commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati toko sebe agence la agence min be ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min toko masebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan sinkadi de ko agence bekelme ki ka daile ka malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koso ne miya leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka barata buli dia toko seben ikata ke nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission Allah ka fami ko nyman di amma assalamu alaikum la sharika lak. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri su tɛ an tilenna juma na bi juma n'o ye nowɛrɛburu kalo tile 28 ye san 2025 ale tile o timɛna ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jani ale sugandili la fala ye mankan misɛnnin dɔ wɛrɛ bɛ yen tuguni o ye kunnafonidilaw ye tuguni kunnafoni dili kunnafoni majamuli ka s'olu y'o wele n'a ye walima ka wonba de fɔ n'a ye k'i faso fɛ dɔrɔn n'o tɛ sariya min yɛrɛ bɛ ka fɔ maa ti maliyɛn kɔni kalan o la tuguni nka bi minnu bɛ k'a fɔ hakɛ min yɛrɛ bɛ fɔ k'o ka baara kɛ o hukumu yɛrɛ kɔnɔna na bi olu yɛrɛ t'o kimɛ si olu t'o hukumu si kɔnɔna na nin waati in na o ti yan o ni maa ti kuma yan o ti maa ɲininka yan min mana fɔ ka d'u ma o b'o de ta k'o de lakali wa a bɛɛ lajɛlen ye bamancɔlen jugawale kɛbaaw ka hakilinaw ni u ka miirinaw n'u ka kow sinsinni ye ni maa min ko n ye kunnafonidila ye n bɛ n faso fɛ fala ye o tɛ kojugu ye dɛ nka k'a kɛ de ko kunnafonidi hakɛ ko ta an t'o to yen fɔlɔ an k'an yɛrɛ ɲini fɔlɔ ka bɔ nin ko in na kuma min yɛrɛ bɛ senna a ko nɔfɛ nin waati in na ko ka lagosili ta ka se jamana ma kunnafonidila fana ka baara ye lagosili ye wa ka lagosili ta ka ɲɛsin jamana ma tiɲɛ don ni jamana basigila a lafiyalen don fɛn damadɔ bɛ yen olu bɛ fɔ k'a fɔ ko kunnafoni kan ka di bɛrɛ minnu ni waleya minnu ni kɛcogo minnu kɔnɔna na nka hali minnu yɛrɛ bɛ k'o fɔ bi olu yɛrɛ tɛ k'o baaraw kɛ o
an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka k'an faso fɛ an ka nin komisɛni ninnu bɛɛ ye ka ninnu bɛɛ to yen nafa tɛ nin si la ɲɔgɔn sama saba fu in fala ye a ti wolo foyi la ni tan pɛridi tɛ tan dun tɛ anw labɔ yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ ko k'an ka pɛridi tuguni o la sa an bɛ taa kulukoro fala ye bi min ye Keba Sangare ka cɛkɔrɔba ye général de brigade Pangasi Sangare fala ye wale ɲuman taara ka ɲɛsin ale ma koyi denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ka sɔrɔdasi kalan banna i b'a dɔn fala ye emiya mɔgɔ minnu bɔlen filɛ nin ye i b'a dɔn olu b'a simi wele cogo min na an mɔkɛ sɔrɔdasi sariya la général ye mɔkɛ de ye n'i y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko grand père sɔrɔdasiw da dɔrɔn o kɔrɔ ko général don fala ye petit fils fana bɛ yen ale ni a yɛrɛ tɔgɔ ye di a tubabukan gɛlɛnmanba b'u bolo a sɔrɔdasi kan na ye fala ye nka Pangasi Sangare ale ti maa ni ye dɛ ala ka hinɛ a la fala ye général Asimi a selen kulukorokaw fɛ a bisimilara bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya premier ministre CNT ɲɛma Wolomasiri Tabaw ka dagatigi ka taa se ministre min bɛ Wolomasiri Tabaw ka ko kunna kulukoro cɛna muso denmisɛnnin maakɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tun ka jalaw tun kan ka d'u ma bi n'o ye bɔko 47 ye n'o tɔgɔ dara Pangasi Sangare la fala ye kɛnɛ ka ye bɛɛ lajɛlen selen pewu Asimi nana ka na drapeau ko fo maa 343 olu de ka drapeau dir'u ma an ka taa kulukorokaw fɛ yen présidence mɔgɔw ye jaa min ci an ma su in na an ka jaa n k'o filɛ Tout d'abord, je voudrais rendre grâce à Allah le Tout-Puissant qui nous a donné une fois de plus l'occasion de célébrer la marche irréversible de notre armée et qui est un symbole de souveraineté. Et c'est aussi avec un immense plaisir en présidant cette cérémonie qui est devenue désormais une tradition bien ancrée dans la vie des forces armées de défense et de sécurité. La remise des épaulettes aux 343 officiers marque non seulement la fin de leur formation, mais le début de leur carrière dans les forces armées de défense et de sécurité. Et cela s'inscrit en droite ligne de la vision des auteurs de la transition, qui est de disposer une armée à la hauteur des menaces qui caractérisent notre environnement national et international. Je voudrais remercier le peuple malien et saluer surtout la résilience du peuple malien qui a très vite compris depuis le début de la transition de soutenir les orientations des outils de la transition et qui est de refonder notre outil de défense. Et cela passe forcément par les ressources humaines, c'est-à-dire bien recruter, avoir une formation adaptée et assurer le bien-être non seulement du soldat et de sa famille, et améliorer les conditions de vie et de travail. Et cela passe forcément aussi par les équipements des forces armées et de défense à la hauteur de la menace et surtout la mission. Donc c'est la combinaison de ces différents éléments qui détermine non seulement la capacité, la puissance et la montée en puissance d'une armée. Et quand nous regardons aujourd'hui l'environnement géopolitique,
les tensions des groupes armés terroristes auxquels notre pays fait face. Et cela exige de nous non seulement de s'adapter de façon permanente, aussi de construire un outil de défense robuste et professionnel, capable de se déployer, de se projeter en tout temps, en tout lieu, en toutes circonstances, pour la défense opérationnelle du territoire national, la sécurité des personnes et de leurs biens, mais surtout de défendre tout ce qui est non seulement la souveraineté économique, comme vous le savez aujourd'hui, avec le changement des objectifs des cibles des groupes armés terroristes, en fonction des orientations de leurs sponsors étrangers, nous devons non seulement nous adapter, et surtout construire une armée digne de ce nom, capable d'assurer la défense de la patrie. Aux officiers de la promotion fait général de brigade Pangaché Sangaré, je voudrais d'abord les féliciter, les encourager, en ayant comme parrain le général de brigade Pangaché Sangaré, qui a été un modèle, une référence dans notre armée. Et il a gravé tous les échelons, du nouveau chef de peloton jusqu'au chef général des armées, chose rare dans notre armée. Donc ils sont désormais appelés non seulement à ne pas démériter, à faire preuve de leadership, d'engagement et surtout de professionnalisme. Ils doivent désormais retenir que la puissance d'une armée ne vaut que par la valeur des hommes et des femmes qui la composent. Donc désormais, ils sont appelés non seulement à se former davantage et surtout à prendre soin de leurs subordonnés sans lesquels aucune réussite ne sera possible. Donc je voudrais les demander que face à la complicité et à la menace terroriste, ils doivent avoir un esprit de sacrifice, un engagement constant et surtout une détermination et une dignité face à l'adversité. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Falahi min ye yanga so mara la dugu min bɛ n'o ye Jaramanakaw fɛ yen olu ka dɔgɔ tun bɛ yen dɔgɔ in senfɛ sa a yera k'a fɔ ko Bamanciwale ka walekɛbaw kɔni nana maa 40 ɲɔgɔnna munumunu salo la ye sabula u sɔmina k'a fɔ ko min ye u ka kow n'u ka waleya minnu bɛ sen na bɔ kɛra u kalama Sikaso mara la hali bi wolomasiri tabaw kɔni olu kɛlen ka wulikajɔ ni min ye cɛsiri sugu bɛɛ boloda. Maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min baara olu hukumu kɛcogo la sa min ye wulikajɔba min kɛra u fɛ k'a larawulili tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na hali bi Sikaso n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na. Niger wolomasiri taba minnu ye citerne ninnu dɛndɛn ka na Falaye u bɛ Bamakɔ yan hali bi
lafiya o kɔni u bɛ k'o kɛ fɔlɔ yan'u ka sira ta u y'a yira sa kɔni k'a fɔ k'u bɔr'u ka so nan'u ka so baara min bɛ yen ni wolomasiri taba bɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ bi k'a kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ maliyɛnw y'u bisimila ka ɲɛ wa u b'u ka so ni min ye maa kofɔlen ninnu ye sa u kɔni y'a yira sa k'a fɔ taji n'a kɔni n'a dar'olu kun kuma o kuma u n'aw sɛnsɛn ka na n'a ye i n'a fɔ u ye sen ta kɛ cogo min na wolomasiri taba jamana saba in bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw u ko ko min ye baara in yɛrɛ kɛkunba ye AES kɔnɔna na ko ni laɲini belebeleba in yɛrɛ de bɛ a la jamanaw ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin waati gɛlɛman ninnu olu kɔnɔna na min ye biennale ko ta fanfɛ fala ye kuma misɛnw cayalen don turupu olu ka labɛnw gɛlɛyara pankuru ko ka taa ni baarakɛlaw ye kunfɔlɔw ye o ko kɔni gɛlɛyara nka minisiri Mamu Dafe ko k'a bɛ ka cɛsiri bɛɛ kɛ yaasa biennale bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ hɛrɛ ni baden na tumutukaw fɛ yen wa ko min ye diɲɛ maa mafalenbaw ye seko ni dɔnko fana na fala ye olu caman welelen don tumutukaw fɛ yen baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ko maaw k'u hakilila tigɛ min ye wulikajɔ bɛ sen na jamana yɛrɛ bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tigɛ bɛɛ lajɛlen maa welelen don bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ tumutu cogo min hɛrɛ ni baden na k'a daminɛ desanburu kalo nata tile 18 ka taa bila tile 28 na baaraw kɛcogo ɲuman o hukumu kɔnɔna na minisiri ko ka o fɔ bɛɛ ye Ablaye Diop ale ka taama senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Wagadugukaw fɛ yen fala ye kalo in tile 26 i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye AES jamanaw tun bɛ ɲɛbila baara la ka kɛ ni jamanatigiw ka lase min kan ka k'an fɛ yan hukumu kɔnɔna na sa min ye Irankaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale fana tun bɛ Burukinakaw fɛ yen taama la o senfɛ sa min ye Iran jamana maaw ye o ni Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye hakilina falenfalenw ye tali kɛ min na sa o ye bolodiɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka sinsin cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye AES jamanaw ye u da donna kuma caman na bolodiɲɔgɔnmaw sira minnu fɛ wa min ye AES ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa o fana kan ka sigi bolo minnu kan u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na fala ye sanubɔyɔrɔ min yira an sɔngɔkaw fɛ yen ɲɛfɔli kɛra a ko la kosɛbɛ sisan sa min ye tɔnɔ karikaw a bɛ o dugukolo de kan sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ tarika da o dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Sena Belakaw fɛ yen wolomasiri tabaw kɔni taara sa ka taa yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen larawuli k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ prefe ale ni ansɔngɔ mɛri olu fana taara u y'a yira sa k'a fɔ ko sanu kɔni u ye a sɔrɔ yen nka baara min nana kɛ senna sa mani zanni kelen kana taa wuli ka taa jɔ yen wolomasiri tabaw a ɲininen olu fɛ sa olu ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min na nin yɔrɔ in na yanni maaw ka taa feere a ka armée ale kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛ Kokiri bozokaw fɛ Masina mara la fala ye min ye bɛɛ jɛgɛmɔ belebeleba o sigira sen kan Kokiri bozokaw fɛ nin kalo in tile 27 kununko jɛgɛmɔba in ale senfɛ sa laada don min ye bɛɛ ni kelenya a b'o sinsin min ye Kokiri bozo jɛgɛmɔnaw ka tɔn ye fala ye Masinakaw fɛ yen olu ye baara in kɛ san o san min ye jɛgɛmɔnaw ye olu de kɔni bɛna ka na nin baara in kɛ kɔmɔ in a ka fisa jɛgɛ suguya min bɛ dun san kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lajɛ salongo ta k'u ye min sɔrɔ ɲinan k'o ka ca ni salongo ta ye fala ye ko jɛgɛ kɔni ko a jiginna kosɛbɛ nin waati in na ba kɔni a tɔ ye a mɔcogo ɲuman o ye lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na bankasikaw fɛ yen wulikajɔ kɛra sifin dɔw fɛ ka taama kɛ fala ye taama in ale tali kɛ min na sa furu joona ale ni nɛgɛkɔrɔsigi ko bɛ se ka ban cogo min u ye kinw ni kinw kɛ sa bankasi kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin waleya fila ninnu bɛ se ka ban cogo min na dugutan ɲɔngo munumunu salon sera olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye denmisɛnnin laka ninnu ye o kɔni y'a yira sa ka bɔ u bɛna cɛsiri kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya fana maaw bɛ degun min sɔrɔ n'o ye musolakaw bɛ degun min sɔrɔ furu la dan bɛ se ka sigi nin bɛɛ lajɛlen na cogo min cɛfɔ ni kan bɛ ale ni kumaɲɔgɔnya kuma o hukumu kɔnɔna na kulukorokaw fɛ yen wulukinda 559 k'o de kɔni sera ka sɔrɔ kulukorokaw fɛ salongo fala ye min ye wulu ye sa kulukorokaw fɛ san 2024 k'u ye nin baara de kɛ koyi sɛbɛn in ale kimɛli na a larawulili baara min kɛra san wɛrɛ salongo ta ka sa o ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen kɛra OMS maaw fɛ ale ni Mali jamana maa minnu bɛ bi n'olu sigilen don tumu nogo min ye banajugu kɛlɛli ka an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka se ka ɲɛfɔ dugudenw fana u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na kuma tɛ nin waati in na kulukoro yɛrɛ ta kɔni cayara kosɛbɛ sabula maa dɔ fana o fatura ko senfɛ yanni furakɛliw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan fala ye miyankaw ka tɔnba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko mamala ale ye ɲɛbila baara kɛ ka kɛ ni a ka dɔgɔkun kelen baara ye min kan ka sigi sen kan san wɛrɛ n'o ta ko 4 bɛna kɛ mamala y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ t'u ka baara kɛ san wɛrɛ min ye yorosokaw fɛ yen
k'a daminɛ février kalo tile 5 ka taa bila tile 8 na kibaruya dira jɛrɛ senfɛ jɛrɛ min ye ɲɛbila baara ye ka kɛ ni mamalakaw ka nin baara in ye maa 1500 k'o de kan ka ye a ko kɛnɛ kan fala ye n'i ye mamala yɛrɛ ta k'a lajɛ sa Sikaso Kucala mara bɛ a la Segu ani San olu bɛ a la zen welewelema dabilalen don Mali fɔlikɛla bɛɛ lajɛlen ma Seko ni dɔnko fɔlikɛla n'an ka laadala fɔlikɛlaw barosigiw bɛna na kɛ min ye furakɛliw bɛ kɛ furaw fana bɛ di maaw ma dɔgɔkun 4nan in ale senfɛ denmisɛnnin 6 olu tora ji la Bafulabekaw fɛ bi sɔgɔmada in na fala ye min ye bi sɔgɔmada joona in na sa Gulunkumekaw fɛ yen n'o bɛ maɲi na komini kɔnɔna na kurun dɔ sa maa 36 de tun bɛ a kɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 7 waati kurun in taara dafiri ba ka fala ye min ye denmisɛnnin 6 o de tora la koyi npogotigini o ye 5 ye cɛmani o ye 1 ye olu bɛɛ lajɛlen ni tora la seconde cycle kalandenw don maa 30 tɔ kɔni sa min ye bozow sera ka olu mɔ k'olu labɔ min ye fure ninnu ye sa u ka janaja kɛra u yɛrɛ ka dugu la ye bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 11 waati kɔkan kibaruyaw la fala ye Usmanu Sonko ale tun bɛ Senegali wasabulon o ɲɛma bi baaraw ye tali kɛ mun na sa Usmanu Sonko kɔni a ye ɲɛfɔli kɛ u ka jamana kɔnɔ kibaruyaw la a kɔni ko ko ale bɛ baara la Senegali de ye a tɛ baara la maa ye a tɛ baara la cɛ ye a tɛ baara la président ye Usmanu Sonko ka kumaw fana senfɛ a ye a yira sa k'a fɔ ko waleya bɛ ka kɛ Guinée Bissau bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la ko fɛn bɛ ka kɛ bi ko a dogolen tɛ maa si la fala ye ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye bɛnbɛnbɛn labɛnnen de ye ko bɛnbɛnbɛn min fana bɛ taa sariya sɔsɔ fɛ a ko sa ko min ye daluya jɔnjɔn ma sɔrɔ hali bi ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye Usmanu Sonko kɔni y'a fɔ wɔlɔfɔkan na sa bi jumadonya in na fala ye wasabulon kɔnɔna na ko baara min filɛ nin ye n'o bɛ ka kɛ Guinée Bissau ale b'a ɲini kalata jaabi bɔli u ka segin o kan koyi u k'o bɔ min ye se sɔrɔ se ka di o ma min ye fɛɛrɛw ka tigɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu minɛna n'o ye fanga sinamatɔw ye Domingos Simos ale ni Pereira ale bɛ se ka labɔ cogo min na kaso kɔnɔna na ale min yɛrɛ tun ye cɛbɔ ye wa a y'a yira sa k'a fɔ fana ko min ye maa caman bɛ yen bi olu balilen don u ka baaraw la Usmanu Sonko ka ni laseli bɛ tali kɛ mun na fala ye yɛrɛlajɛyali b'a la sabula a yira k'a fɔ nin waati laban in na ale ni Diomaye kɔni tɛ kuntilenna kelen na sabula Senegali yɛrɛ ye communiqué min kɛ ka kɛ ni coup d'état in ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Guinée Bissau kaw fɛ fala ye o bɛ tali kɛ CEDEAO ka taabolo la koyi o ye ka coup d'état in ka kɔn k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn ka tila k'a ɲini u fɛ sa u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min ye Mauritanienkaw fɛ yen Mauritanienkaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka dugujukɔrɔ nafaw bɔli ko hukumu kɔnɔna na u bɛna n'a jagoya maa minnu bɛ sa n'olu kɔni bɛna na o baaraw kɛ sɛbɛn min bɛ d'u ma fala ye 100 saradala 5 kɔni u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na yanni san 2000 ale ni 30 cɛ Mauritanienkaw y'a yira sa ko wali ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa ekɔli karamɔgɔw ale n'u ka baarakɛla tɔ dɔ bɛ se ka fara olu ka saraw kan cogo min na Niger jamana ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a ka baara kɛcogo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye a ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na fala ye n'o ye fibre optique ye k'u bɛna na o sigi sen ka kura ye k'a baara kɛ a ka se ka dugudenw bɛɛ lajɛlen labɔ cogo min na Marɔkaw fɛ yen sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa mandarani ta olu fɛ yen fala ye n'o ye Marɔk lemurubaw ye ka taa n'a ye Rusilakaw fɛ yen ko olu kɔni ye u tɛgɛ nɔ ɲinan han 100 saradala ye ko u ma taa u yɛrɛ sɔrɔ 74 ni 74 ɲɔgɔnna na wa ko min ye Salongo ta kun ye ko kun ka jiginnen don o kɔfɛ kosɛbɛ Pentagon jamanaw fala ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Chinois ye ka taa se u ka bolofara minnu bɛ yen n'u ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati na Sinikaw fɛ yen ko dɔ ka bɔ a la han sabula min ye Sini ye a bɛ ka taa sira min fɛ ni maa ma kunbɛn a laban a bɛna kɛ balanŋɔɲɛ ye kunbɛn cogoya foyi tɛna se ka ye a la Chinois dun bilama fana a yira k'a fɔ ko u ka ko kɔni ko a ma nɔgɔn kosɛbɛ sabula se min bɛ ka k'u ye nafolo min b'u bolo bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ an'u ka sanni feere cogoyaw u yɛrɛ tun y'a jagoya jamana caman ka fala ye ko ni maa ma ɲɛ k'i n'u bɛ baara kɔni kɛ k'i k'i jija i ka olu ka wari ta dɛ yuan o nafa ka ca dɛ sabula o la n'i ye sanni kɛ o la kɔni olu u b'u ja o la kosɛbɛ salon de l'entrepreneuriat salon de l'artisanat ko dayɛlɛla Bamakɔ kɔnɔna na AES jamanaw kɛlen don ka na ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan fɛɛrɛ kɛnɛba in ko tile 10 baara don seko ni dɔnko tigilamaw b'a la bolola baarakɛlaw b'a la min ye kunnafonidilaw fana olu fana caman b'a kɛnɛ kan maa caman kɔni nana sa ka bɔ jamana 16 la Marɔkukaw ko olu bɛ a ko kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale Marɔkuka kelenw fana fɛ yen sa olu bɛ fɛɛrɛ kɛnɛ min sigi san o san n'o bɛ kɛ u ka dugu la min ye Tangier ko ɲinanta baaraw kɔni daminɛna sa min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ko bɛ se ka sigi ba ka bolo kelen kan cogo min na sa u ka kuma ye talikew la min ye Keniyakaw fɛ yen fala ye
maa dɔ kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u ka kiiri tigilamaw olu tun ye bɛnkan min sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna ni Union Européenne ye k'a fɔ sa ko u n'a maa gɛnɛ minnu bɛ nansaralakaw fɛ k'olu la na wa k'u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini. RDC ale fɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye Alimanw ka jamanaden dɔ ye ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ Kongokaw fɛ yen ale ye waleya cɛjugu dɔ kɛ sa u y'a bila san 10 kaso la min ye waleya in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko maa in kɔni fala ye bingalikɛla don han a taara a tɛgɛ ma cɔyi Etiopikaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ka fasodenw ka tɔnjɛkulu olu bɛ wuli ka jɔ min kɛ san o san ka kɛ n'u ka jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ye o jɛrɛ 30nan o baaraw kɛra Addis Abebakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa mafalen caman de nana kɛnɛ kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo min ye dugudentɔnw ye olu bɛ se cogo min na k'u ka kumaw fɔ cogo min na ko baara ninnu ye tali kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la da bɛ se ka yɛlɛ cogo min na sa jamana wɛrɛw ye u n'olu ka se ka ɲɔgɔn faamuya u ka hakilinaw n'u ka miirinaw bɛ fɛɛrɛ minnu bɛ olu bolo o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na k'o baaraw bolo da Madagascarkaw fɛ yen min ye sariya suba kura ye fala ye ko o kɔni o bilara sen kan jamana a y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ to laïcité kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ta ka bɛn ye nka min ye sariya suba in ye a baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ sen na furancɛla fanga maa minnu b'olu fɛ yen o ko hukumu kɔnɔna na Sudankaw fɛ yen kɛlɛbolo ɲɛmaa bɛ n'o ye Abdel Fattah al-Burhani ye ale de mana an fɛ yan ale de nana yan o k'a ye Donald Trump wele k'a fɔ a ɲɛna sa ko min ye kɛlɛ ye u b'a fɛ k'a jɔ hanfala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la laseli kɔni kɛra Wall Street Journal kɔnɔ ko sabula nin waati in na u bɛ ka baara minnu kɛ n'u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ u bɛ ka se sɔrɔ cogo min na o bɛ ka kɛ olu sago ye kumaɲɔgɔnya kɔni bɛna don ni bɛɛ cɛ nka o tɛna jɛ ni min ye o ye ka taa jɛkulu marifatigiw wɛrɛw kɔkɔrɔma don ka na fara u kan tuguni nin bɛ dan sigi an ka bi su in na kunnafoni telimanw na ni Ala sɔnna a ma ministre de la santé ministre de la santé fala ye ale bɛ baara belebeleba la an ka jamana kɔnɔ baara belebeleba min ni jamanakuntigi ye o kalifa ale la o hukumu kɔnɔna na sa min ye dɔgɔtɔrɔso 15 o jɔli baaraw kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔra fana ko baara kan ka kɛ cogo min minisiri bɛ k'a kɛ o cogo la fala ye dɔgɔtɔrɔsow ka ci nka min ye dɔgɔtɔrɔ baaraw ka se ka kɛ a kɔnɔna na sigida 4nan n'o o ye communiqué fala ye kunungo min ye colonel major Assa Bajalo n'ale ye kɛnɛya minisiri ni adamadenya tɔbɔtɔli minisiri ye a taara ye baara kɛra cogo min na an ka jɛ ka o filɛ. Amour, Sirandala Kolon. Mes vifs remerciements et ma reconnaissance les plus sincères au nom de toute la population malienne à son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Kɛnɛyaso kura 15 an ka jamana kɔnɔna na novembre kalo tile 10 san 2025 nin baara min ni a bɛna nun don a kabakurun fɔlɔ o dala sigida fɔlɔ o CCRF o dala Mali jamana kuntigi fɛ min bɛna tali kɛ ka kɛnɛyaso 15 ka o baaraw nun don an ka jamana kɔnɔ général d'armée Assimi Goïta ale ye a baaraw nun don nin waleya belebeleba in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dɔ fara fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ kɛnɛyakɛlaw u ka baara fanga kan mun kosɔn jamana kɔnɔdenw ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ danaya dɔ ka se ka fara o kan janko furuba kɛnɛyasow la ka kɛɲɛ ni laɲini min kɛra kɛnɛyako la lajɛrɛba min kɛra san 2024 o décembre kalo kɔnɔna na n'a bɛ wele ko états généraux o ka laɲiniw ye Étape fɔlɔ tɛmɛna n y'a ye président de la transition n'o ye général d'armée Assimi Goïta pierre fɔlɔ da o kɛra Burkina an nana u b'a fɔ min ma démolition n'o ye yɔrɔ dɔ cili in tɛ dɔwɛrɛ ye c'est pour que yɔrɔ ka se ka jɔ fo yɔrɔ dɔw de ka ci baara ka se ka kɛ parce que plan bɛ fɛn bɛɛ bɛ yen mais a tɛ taa fo yɔrɔ dɔw ka ci ani jamanakuntigi kun sinsinna fɛn dɔ kan ko baaraw ka continuer an y'a ye conteneurs sigilen bɛ fan bɛɛ fɛ mɔgɔw déménagera baara bɛ kɛ fo ka dɔgɔtɔrɔso ninnu kan ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ furakɛli bɛna k'a kɔnɔ a cogoya la que maliden bɛɛ k'u sago sɔrɔ. baara ninnu bolola cogo de filɛ nin ye ka Bamako a CCRF n'o ye sigida tɔgɔla kɛnɛyasow ye ka olu bayɛlɛma k'o kɛ lapitanisobaw ye
Bamako sigida wɔɔrɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Lapitaniso kuraw ka olu jɔ marabolow tɔgɔ la. I n'a fɔ Bla, Kangaba, ka fara o kan San, Kucala, Buguni, Joyila, Nyoro ani Bandiangara. Bi ne yɛrɛ nisɔn jalenba don en tant que directeur régional de la Kanam parce que an ye président de la transition ye le général d'armée Assimi Goïta a ye première pierre n'a fɔ coup d'envoi di pour que dɔgɔtɔrɔso CCRF ninnu bɛɛ ka kɛ hôpitaux de district ye. Nin ye Kanam ka kunnawoloba ye, nin ye population ka kunnawoloba ye parce que Kanam ka laɲini fɔlɔ ye a ka assurer bɛ se ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso ɲumanw na avec des soins de qualité. Donc ni wale d'abord depuis an ka ministre n'o ye colonel major Assa Badiano ye a ye lasigiba mun kɛ dɔgɔtɔrɔso baarakɛla mɔgɔw bɛɛ fɛ n'a bɛ fɔ ma ko états-unis de la santé nin ko bolo kɔnɔ k'a fɔ ko vraiment il faut que population ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso ɲumanw na ani furakɛli min bɛ k'u d'u ma ka kɛ furakɛli ɲɛnamaw ye. An ka président général d'armée Assimi Goïta états généraux ni jaabi mun taara d'a ma a ma bila kɛrɛfɛ a y'a ta k'a kɛ a ka baarakɛ bolo ye. Anw kana mun an b'an content n y'a fɔ an bɛ content an content bɛ mun na parce que an ka laɲini fɔlɔ ye mun ye il faut que an ka assurer n'o ye jamanadenw ye u ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso la u bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso mun na parce que ni nana kɛ sisan k'a fɔ assurer nana ni dɔgɔtɔrɔso la a ka nin sɔrɔ la nin ma sɔrɔ a kan ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la pour que ka taa nin analyse kɛ ou bien a kan ka taa dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ la pour que ka taa nin radio kɛ o banna. Donc an b'a fɔ o de ma ko vraiment le parcours de nos assurés n'u donna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ u bɛ u ka fɛn bɛɛ sɔrɔ an b'o baara fɛn bɛɛ sɔrɔ o dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Voilà, donc vraiment nin na an content an b'an ka ministre fo an b'an ka président fo ni initiative na ni ala sɔnna ma Kanam fana an fana bɛ continuer kan ka baara sinsin kosɛbɛ an b'o baara mun na nin ka bɔ an b'o de la ka kɛ faso den bɛɛ n'an b'a fɔ ma ko régime d'assurance maladie universelle nin kɔni ye ka outil da anw yɛrɛ ma pour que an bɛ se ka to la le plus rapidement possible cogo min. Nin kɛnɛyaso ninnu bɛna kɛ taamasiyɛnba ye k'a jira k'a fɔ jamana gouvernement ka wulikajɔ yaasa ka jamana kɔnɔdenw ni kɛnɛya ɲuman surunya ɲɔgɔn na k'o seereya. A tɛna da o ma a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ caman ka bɔ banabagatɔ degunenw olu cɛli la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka t'u furakɛ jamana wɛrɛw la ka caman bɔ o la. Ayiwa fala ye an ma tila ɲɔgɔn na fɔlɔ dɛ sabula président ka baarakɛyɔrɔ maaw u ye ja wɛrɛ bila ka na ko min ye président segintɔ ka bɔ kulukorokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye jama ye bɔli min k'a nɔfɛ ka na k'u ka nisɔndiya jira n'ala sɔnna an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na n'o ja ye. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye
a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalansow a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Ayiwa nin bɛ dan sigi a ka su in na laseli la n'Ala sɔnna ma sini an na segi emiya ale bɔko 47 n'o tɔgɔ dara Général de brigade Pangasi Sangare la. Pangasi Sangare ale Keba Sangare ale fa ye min ye u ka du kɔni sɔrɔdasiw caman de bɔra a kɔnɔ min ye Pangasi ye an n'a bugunatigɛ o yira aw la sini a yɛrɛ ye baara minnu kɛ sɔrɔdasiya kɔnɔna na ka taa se emiya in yɛrɛ kɔnɔna na baara minnu kɛra min ye baro kɛlɛtigi ye a fana ye dantigɛlikɛ ye Keba Fala ye ka kɛ ni armée baara mun kɛ san kɔnɔ sabula emiya ka sortie fana nafa y'o ye ale fana b'a ka bilan bɛɛ lajɛlen présenté président na o kɛnɛ in kan ye donc n'Ala sɔnna ma an na olu baabu bɛɛ lajɛlen ta sini nɛgɛ kanɲɛ 12 ni Ala sɔnna ma a k'an bɛɛ Ala ka fajiri jira an bɛɛ la Fala ye Keyita Ala ka fajiri k'an bɛɛ garisɛgɛ ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye
kare minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kare jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra anw ka kare o hukumu kɔnɔna na kare ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma